بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفادتك منك إليك إهادة النور المطلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. أما المشرف لتيفي لجبه موبيلا جنفون إسلاميك فولينو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مولوده ينجو حكمو كنونالا أنا سلامتون kerengera slame musoton ambado jamana kono ulu joro ka bo mauludu ko ina kosobe wakilenya ani faranyo ngani ben we alakirare ka chika no alakirare ni chika mi sallallahu alaihi wa sallama anga sugoni ko muso kalamblon munu meno ulu ye o chika indeta ko waleya kalamblon fenfen be sugoni ko muso kalamblon o bela jelen farla nyon kan ya san damai ka mauludu baw boluda sogoni ko misiri bala ni anyama tume aja mature ani abarake nyogo mbulu ani tomunu jera ka bana nke nyonfe karamo chama tume kene ko nala ani sida mabachama karamo nana kumanyi alakira ko kan sallallahu alaihi wa sallama dine dun lidalo fana tume no mune alakira mankutu fanye anye fe misoro kene ko nala angaje anga ulaje nyogonfe واحلل عقدة من يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أما كلام منك على كذا كندو مولودو كندو نينا مولودو أكونيو دامنني alansima ukele anyinina wajuli kala ufe ani mawludu kala ufe ko bela jelenga kuma jogoka barsana be wati bele ko bi jogo chena dukoro na uchena muso uchena che uchena de uchena
yala solution jumɛn bɛ o la lamɔ tiɲɛna alakira ko a ma sallallahu alaihi wasallam k'an ka jogo saba don an denw na o kɔrɔ ye an k'an denw lamɔ ni jogo saba ye a jogo fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye alakira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam ale kanu ko k'o don denw na kira kanu bɛ don denw na cogo di mun de ka di alakira ye an k'o don denw na mun man di alakira ye an k'o bali denw kana se k'o kɛ nka an ɲɛ b'a la denbaw aw ɲinanen don aw denw kɔ denfaw aw ɲinanen don aw denw kɔ mais alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi aw bɛɛ lajɛlen ye bagangɛnna ye sini aw bɛna ɲininka aw ka baganw gɛngɛ cogo la dutigi i k'a dɔn sini ala b'i ɲininka i y'i ka dudenw lamɔ cogo di yalima i ye silamɛya yira u la wa i ye alikuranɛ yira u la wa i ye jogo ɲuman d'u ma wa dutigi bɛ ɲininka nin na dɛ denw bɛ bɔ an t'u ta yɔrɔ dɔn denw bɛ bɔ u bɛ ka min kɛ an t'a si dɔn min bɛ ka k'u la an t'a si dɔn anw de ko an ye ajaw ye anw de ko anw ye lajiw ye anw de ko la ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala ye den kɛ danaya de ye k'a d'i ma mɔgɔ dɔw bɛ yen san 50 ala ma den d'u ma san 60 ala ma den d'u ma dɔw sara denko kunfan na a y'a den min ma n'i ma miiri ka den in bilasira lahara i bɛ ɲininka kungo la dɛ bi denw tiɲɛna dɛ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ a la diɲɛ bɛ cogoya min na bi aw bɛɛ ɲɛ b'a la dɛ wa an bɛɛ nɔ don alakira alayhi salatu wassalam ale ye min fɔ lamɔ kan aw k'a lajɛ kɛ fɔlɔ anw denmisɛnnama o ma mɛn fɔlɔ yɛrɛ o ma mɛn ni saya kɛra kare min kɔnɔ denmisɛnnin bɛ se ka anw denmisɛnnama an bɛ kalo 3 kɛ an tɛ tɛmɛ o kare kɔnɔna fɛ jatigɛ nin siran bolo mais an bɛ wagati min na i ko bi su dalen filɛ denmisɛnnin san 7 san 8 olu de bɛna jɔ su la ka sali an nɔfɛ ka taa an nɔfɛ kaburu don na o t'a bannen ye dɛ u bɛ tila ka anw cɛ bɔ ka don jama cɛla ka su dacogo lajɛ kaburu kɔnɔ aw ka nin baara ninnu lajɛ bani o ye jɔn dɔ ye anw fɔlɔ n'i ye jateminɛ kɛ denmisɛnnin n'a ye tiɲɛni kɛ i b'a ye kɛnɛmana la cɛkɔrɔba dɔ b'a bugɔ n'a donna so kɔnɔ ani ɲɛji a fa n'a ba b'a kunbɛn olu b'a bugɔ wagati ye wagati de ye an bɛ bɔ kuma kɔnɔ bonya don salamu alaikum warahmatulahi taala wabarakatuhu an k'an hakili to an ka denbayaw la salli ala muhammad أستغفرullah العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم آمين أستغفرullah العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم آمين أستغفرullah العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم على نور الأنوار
وسر الأسرار وكاشف الأقدار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد للمختار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار وعدد نعم الله وإفضاله صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك لا منتهى لها دون علمك إنك على كل شيء قدير ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين يا رب فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أجاب الله الدعاء. آمين يا ربي. يا ربي الله قد دعونا. يا ربي. الجنة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله كأندو. آمين. كشي بطن بنا. يا ربي. نو تقول سلام. آمين. بطن ببولي بادكا. o be boli ba min ka o ye ala ka hinɛ ba ye ala ka an lameleke n'a ka hinɛ ye o be wele ko rahmatullah a bɛ taa jɔ gere min kan n'an b'an cun ka bɔ patɔn kɔnɔ o ye wa barakɛtuhu ala ka barika don an na tolo n'ala ye barika don kooni na o kooni bɛ kɛ koba ye n'ala ye barika bɔ kobaw la o kobaw bɛ kɛ koba lankolon ye fiɲɛ b'a ta ka taa n'a ye i jɔlen ɲɛna ka barika don an na k'a don an ka ko la ka barika don an na k'a don an ka kumakan na ka barika don an na k'a don an ka dugawu la ala k'o kɛ ni wa barakɛtuhu ye an y'a ɲini ala fɛ ala ka anw ni ala kira to ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ mawuludu tɛ n'i ka kira ko danna mawuludu ma i tɛ kira ko la mawuludu kan k'a sɔrɔ i ni kira b'a la parce que mawuludu ye san ni san ye n'i ni kira tɛ ɲɔgɔn fɛ lamahatu bɛɛ la ɲɛkomi bɛɛ la n'i ni kira tɛ ɲɔgɔn fɛ miniti bɛɛ n'i ni kira tɛ ɲɔgɔn fɛ lɛri bɛɛ n'i ni kira tɛ ɲɔgɔn fɛ don bɛɛ n'i ni kira tɛ ɲɔgɔn fɛ dɔgɔkun bɛɛ e ni ala kira tɛ ɲɔgɔn fɛ san bɛɛ o tuma e ye mun silamɛ mɔdɛli ye ne ni kira bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ mawuludu ni mawuludu i ma pase dɛ anw ni kira bɛ a la sanga ni waati bɛɛ parce que ala ka alaya kɔnɔ an ma waati ye ko nin ye ala ye nin waati in na yan'a ka don kira kanu na e ka waati dɔ fɔ yanni ala ka don kira kanu na o tɛ yen o tuma ala kira de ye sans frontière ye o tuma n'an farala ɲɔgɔn kan misiriba in kɔnɔ an baw fɛ an ba kadija tiɲɛ ta bagaw an ba kadija ladegebagaw o ye an balaka ninnu de ye san o san kalanbulonba 3 u bi fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba kelen ye ko ka nisɔndiya yira kɛ ci b'a ka bangeli nisɔndiya nin ye maqamu tahaddusi bi ni'matillah ala i ye nɛɛma kɛ an ye a nɛɛma ye a man ka dogo makun man ka kɛ a kan an bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan k'o barikada kɛ tolo tuma dɔ kow bi jɛngɛ ka sɔrɔ i ka laɲini to ye o bi kɛ o den bɛ bi jɔnni bolo a tabaga olu tɛ baasiw ye olu bɛ pardonner ala fɛ yen kira yɛrɛ kama o tuma an farala ɲɔgɔn kan mikorotigi ka hinɛ an na dɔɔni
ni kanu tɛ anw tɛ kuma nin yɔrɔ in na parce que tɔsi tɛ anw kan na wa an ka kuma yɔrɔ dan tɛ yan ye kuma yɔrɔ b'anw bolo sabu an ye kɛnɛsigilaw ye mais kanu b'an sigi yan tɔsi t'an kan na kan'a sɔn datugu sali ala muhammadin an welela ko mawludu o da yɛlɛlen don n t'a dɔn i bɛ don da min yɛrɛ fɛ sabu a da ka ca ala de ka hinɛ ye kira ye ni kira kɛra ala ka hinɛ ye o tuma o da ka ca a ko an daba masa ye ala ka hinɛ ye an daba masa y'a da n'o ye alakira muhamadu ye a tilala ka hinɛ o puruti k'a bɔ kira nɔɔrɔ la ka hinɛ sarada sara 100 فجزءا جعله في الدنيا فمنه تتراهم الخلائق ay hina sara kelen pewta sara kemena ko bla diena bebe ka giri o de ka nga do soro ne do soro to nga hina dola da fa be hina nyongona ni hina minye ko hina sara kelen do o de be diena ya hali saga muso na be shindi dema aba sen wuli den shimito adaka na gosi sena bo hina nyere bora kira ka hina na sallallahu alaihi wasallam ala kira de ala ka hina kulukutu ye kafiri ye min sɔrɔ a la anw yɛrɛ m'o sɔrɔ a la minnu t'a fɛ olu yɛrɛ ye min sɔrɔ a la anw yɛrɛ m'o sɔrɔ a la sabu avion ka pan kira hinɛ don lumière ka mɛnɛ kira hinɛ don terrain ni métro ni mobiliw ka boli kira ka hinɛ don funteni guwana a ye clim k'a la kira ka hinɛ don yan'a ka na ɲɛnɛmaya tun bɛ kaso la yan'a ka na ɲɛnɛmaya kun ye wahasiya ye maaya tun kɛra sofasiya ye min bɛ se min na o b'o godo bɛɛ tun surukulama don ala kira de nana ka na anw civiliser ka maaya don an ka ko la mɔgɔ dɔ ye mɔgɔ ye nka mɔgɔya t'a ka ko la ala kira de nana ni mɔgɔ ye mɔgɔya ye mɔgɔ ko la o tuma o kan ka dɔn o kan ka nisɔndiya a ko wa dakara indahu at-99 yarhamu biha ibadahu a ko ala ye hinɛ sara 99 a y'o dalajɛ k'o bɛɛ kɛ saraba kelen ye k'o bila alijinɛ na o bilalen bɛ jɔn ye kira dɔnbaw kira kanubaw o jamakulu de sigilen filɛ o de kama baba jalo ko alijinɛdenw ko assalamu alaikum parce que n ye ala ka danni lajɛ n ma bila yɔrɔ si ye nin jamakulu la n bɛ nin jamakulu bila yɔrɔ min fo n'a kɛra alijinɛ ye wa manton tɔw bɛ don alijinɛ na ala kira manton kangaji o de nɔfɛ nka kira manton yɛrɛ olu de bɛ ala ka lagareya don yɔrɔ la ni anw ma don alijinɛ na donbaa tɛ yen a y'a nisɔndiya k'a sawa an ka mawuludu segin a kɔrɔlen ma mawuludu seginni a kɔrɔlen ma o ye jumɛn ye anw ma karamɔgɔba caman ye nka ala y'an tile bɛn Sheikh Ismaila Dramé ala y'an tile bɛn olu tile ma ala y'an tile bɛn karamɔgɔ Fode Seydou tile ma ala y'an tile bɛn Ba Dirisa Haidara tile ma ni mawuludu kalo dɔra an tun bɛ min mɛn olu da ka caya hali n'olu tɛ an ɲɛkɔrɔ fɛn dɔ kɛli bɛ an hakili jigin olu la an ka miniti 2 dɔrɔn kɛ wali miniti 1 dɔrɔn kɛ k'o kɛ hinɛ ye k'o kɛ nɛɛma ye k'o se olu ma k'o kɛ salatu ye kira sanimanba in kan n'o ye ala yɛrɛ ladegeli ye bari ala tɛ sun a sen tɛ sun na sun de bɛ k'a ye ala tɛ seli a sen tɛ seli la seli de bɛ k'a ye ala tɛ hiji a sen tɛ hiji la hiji de bɛ k'a ye ala tɛ sinji tugu sinji t'a la ale de y'o ɲini ala tɛ dugawudenya kɛ fa ni ba t'a fɛ ale de y'o ɲini nka ala bɛ salatu kɛ a terikɛ kelen kan o tuma ala ka sinji tugu ala ka dugawudenya ɲini ala ka seli ala ka jaka ala ka hiji fɛn o fɛn bɛ ɲini hiji ni jaka ni dugawudenya la ala bɛ k'o bɛɛ ɲini ala kira la o tuma aw yɛrɛ ka fara an kan miniti 2 dɔrɔn an k'o kɛ salatu ye nin cɛba in kan mawuludu dabɔ kun de ye seli ka kɛ kira kan n'o tɛ a tanu tɛ se ka fɔ k'a ban falaw tagayyaratu kulliyatuna alsuna natiqan shakiran lillah ala an ja'alana min ummati muhammad la sarat qatratan fi bahr a ko hali ni anw farikansi ni y'o bɛɛ jate k'o kɛ nɛn ye ko an ka ala barikada anw yɛrɛ bakurunba k'o yɛlɛma k'o kɛ nɛn
belebele k'an ka ala barikada parce que a y'an ka kira manto ye k'an k'o barikada kɛ an tɛ se k'a kɛ parce que a ye nɛɛma min di an ma n'an k'an b'a barikada a b'i n'a fɔ i ye miseli sɔɔri kɔgɔji la k'a labɔ o tuma mawula sa bɛna da Cheikh Tijani mɔden yɛrɛ donna kɛnɛ kɔnɔ ka bɛn n'o ye o tuma si binna a tɔmɔmina na an b'a fɔ yarabi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi al karami مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق اشرع لنا ما شر الاسلام إنا لنا من الإله يأتي ركنا غير منهدم مولاي صل وسلم دائما حيدر بسم الله على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأحوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم وهو الذي تم معناه وسورته ثم اصطفاه حبيبا بارئ نسمي مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا اكرم الخلق مالي من الوذ به سواك ان يقول للحديث الامم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا خير من دفنت بالقائها ازمه فطاب من طيبهن الأب والأكم مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم نفسي فداء كل قبر أنت ساكنه فيه العفاف وفيه الجود والكرم مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم من يعتصم بك يا خير الورى شرفا فالله حفظه من شر منتقم مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم ومن هو الآية الكبرى لمتكبر ومن هو نعمة العظمى لمتمم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق الفاتحة يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم البركه الحرمه النور النعمه على كاكا ان لملك يا ربي مولود كبغا الجندندو مولود كيرو من فا زمزم valeur b'a la mawuludu kɛyɔrɔ wari misɛn mana segin maa min ma n'i y'a bila i ka jagokɛ wari la barika donna la mawuludu suman dunni ni maa min sara k'a to i kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma yɛlɛma ala bɛ maloya k'i ɲininka kaburu kɔnɔ ka na e lajɛ ka na mawuludu suman lajɛ ka n'a kɛcogo lajɛ a kɛ kun lajɛ
a kɛ kun ye jɔn ye danfɛn kelen min ni Ala selila kan non Ala ma seli danfɛn fila kan a selila kira de kan basa de bɛ min sɛ fɛ n'i ye Ala selitɔ ye maa o maa kan kira tilalen a la a tilalen k'a kɛ kira kan a bɛ sɔrɔ ka tɔn fara a kan ni Ala kira tɛ Ala ma danfɛn wɛrɛ da an k'a la sabu dan tɛ kira la a fɔ sanpɔrɔn bɛ ci maa la kuma bɛɛ la fo kira tanu i bɛ maa min tanu a bɛ se ka ko dɔ kɛ san wɛrɛ wali sinikɛnɛ e bɛ lebu parce que i y'a tanu ka s'a dan na a filɛ k'i malo i bɛ kira de tanu f'i ka sa maa tɛ se ka a kuma segin kɔfɛ ka n'o bila ka foyi ta i tɛ min ka hadisa mɛn an ba Safiya ne bɛ fɛ k'o dakuruɲɛ kelen de di ka bɔ kuma la o ye kira tɛnɛmuso dɔ ye n'o kira ka mawuludu su u ma taa mɔgɔw ɲini ko a ye na Aminata dɛmɛ den wololi la u ma taa mɔgɔ ɲini minnu bɛ na n'a ye ni wololi kɛra olu ɲɛna Ala ye olu sɔn fɛnba la olu de ye nin kumaba in lakale mama Safiyatu ko ale ye kabako 6 k'ale y'o de ye Alakira ka mawuludu kɛnɛ kan so kɔnɔ a ko a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye a ko kira bangena yɔrɔ min ko a ka baara fɔlɔ kɛra a ye sujudu bi ka ɲɛsin alikaba ma tolo a filanan a bɔlen sujudu la a ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah a sabanan a ko a nɔɔrɔ kɛn bɛ ka so bɛɛ labɔ i n'a fɔ lampan projecteur a naanina Safiyatu ye denkɛrɛnin ta k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ cɛ don walima ni muso don a ko a y'a sɔrɔ Alakira a barajuru tigɛlen don a selijilen don a duurunan a ko a ye Alakira ta ko a b'a melenge fini na n'o ye bamunafini ye a ko a y'a sɔrɔ Alakira kɔ tampon min bɛ yen a gosilen don a la la ilaha illallah muhammadu rasulullah k'o sɛbɛn ni Alakira yɛrɛ farigansi ye tampon min bɛ kira kɔ la ka tila ka sɛbɛnni dakabana dɔ kɛ tampon camancɛ la o sɛbɛnni bɛ yelengu a bɛ sa a bɛ mɛnɛ i n'a fɔ jeu de lumière o ye jumɛn ye bukh dɔw b'a lakale larabukan na ko bakhin mais kuma min a bɛ mun de yira n'a fɔra ko bravo a b'o de jira titiri kan ka di maa min ma diɲɛ bɛɛ kira kelen don tɛgɛrɛ kan ka fɔ cɛ min ye cɛw cɛ la kira kelen don jogo ɲumanya la a ye bɛɛ da Ala dɔn na a ye bɛɛ da Ala ɲɛsiranya la a ye bɛɛ da Ala gasi sigili la a ye bɛɛ da maaw gasi sigili la a ye bɛɛ da yɛrɛ dɔn cɛba barika lasili nɔɔrɔ tayɔrɔ Ala terikɛ kelen Fatimata baba Badara alu kɔrɔkɛ Seydina Muhammadu rasulullah sujudukɛlaw ɲɛma ne kan b'o ma urukukɛlaw ɲɛma ne kan b'o ma alikiyama cɛba kelen ne kan b'o ma kuranɛ hizibu maninkɛmɛ Ala y'o di cɛ min ma ne kan b'o ma injilu Isa ata bika mukbira wala nal kitabu qad ata bi madhi ulaka kitabu min dira Isa ma kitabu in falen don Alakira kibaru de la mais u b'a fɔ ko la bonne nouvelle kibaru duman hey busan min bɛ Ala bolo ko Ala tɛ busan ta tuguni a bɛ aw to yen ni ka yafa aw ma wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa anta fihim Muhammadu de nana ka kɛ hakilisigi ye anw ye o tampon bɛ kira kɔ la a ba de ko k'ale ye tampon ye kira kɔ la bakhin ka sɔrɔ k'a sɛbɛn tampon jukɔrɔ ala kira garantira ko tawajjaha haythu shita fa innaka mansurun e de ko don danfɛn kelen dafalen Ala terikɛ kelen Ala ka kira sugandilen wuli ni yɔrɔ min taali ka di ye i k'i kunda yen kan Ala ka dɛmɛ b'i kɔ cɛ tɛ si la ne kan bɛ kira min n'a y'a sigi duguma n'a wulila ka dɔn a tɛ fini kongo cɛncɛn bi maloya ka nɔrɔ a ka fini na bɔgɔmugu bi maloya ka nɔrɔ a ka fini na kira min n'a sigira so kan fo ka taa se a seyɔrɔ sokɛ bi maloya ka ɲɛgɛnɛ kɛ a bi maloya ka banakɔtaa kɛ ko kira sigilen bɛ kan walayi ni jama farala ɲɔgɔn kan hali o ka mawuludu san 80 kɔfɛ ka nisɔndiya yira an ye fɛn kɛ min ye fɛn fitinin ye an kan ka fɛn kɛ hali bi kira in ye an ma min kɛ sabu anw ka lafiya anw ka wasa anw ka sutura anw ka kisi Ala y'a garanti ni cɛ in dili ye anw ma Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam o tuma an bɛ Ala deli an baw minnu bɛ ka nin baara kɛ Haja Fatimatu Zahara Wage an ba Haja
Baya Jakte Amba Haja Ma Touré Yuma Dukureu Chesiri ba omunu be chesiri la na bi boli la ni kalamago ma odon ka do awie abe chesiri la minye o ya odon o ba do wie o e joni nye Fatima ta Zahra baba ala ka ando horomala ala ka sawra jirana ala ka kene odi ka garziga nyuma odi on ni do to meni nke o lu be kaburu kono ala ka hinula ala ka yafuma ci ba kanu ko so Cheikh Tidiane horoma ana barka salli ala Muhammad nebe bop mala ka micro di waraba obiya jetura obiya olu ba to la se ngasa gwaju koroma be karamogo ambe be kule ko Cheikh Tidiane horoma o yere banjela abiya سيدنا ومولانا وحبيبنا وقرة أعيننا ووسيلتنا إلى ربنا بالقاسم محمد المصطفى سر الوجود نور الأول وسر الأنجز الأكمل أين رحمة ربانية وبهجة الاقتراءات المتكونة الأكوانية قطب دائرة الكمال ويا خطة تاج معازل البلاد سر ذاتي وترجمان الأسماء والصفات سيدنا ومولانا محمد المصطفى العدناني الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم والختم المحمد المعلوم بحر العلوم والفيودات نفس الولاية ختمها ومختومها سر الإله أجله أن يوصف شمس الحقيقة حقه لن يعرف شيخي أبا العباس أحمد المصطفى ابن المصطفى قطب الوجود المقصد المعمول من أوتي سر المسونة ولو بدا خطر على جبل الهراء يزول ورث الولاية كاملا عن كامل متسلسلا لمحمد صلى الله عليه وسلم وعن سائر خلفائه وهم مال سره من الإنس والجان رضا لا سقط بعده أبدا وبعد السلام عليكم معاشر السادة الأعزاء السلام عليكم أيها أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم أنكرمو على كان شيء ثاني تورما أدمنا أجمعنا على كاكي على كوي أمي لا على كما وكل على كراكنو صلى الله عليه وسلم ولي أنسي كنكا أم وسالندو أنجعلندو نسكرا في أبا على مكان شيء ولي الحمد لله رب العالمين سنو أنيا فيا كو على كسامرجرا أو مسامي يا كاتولي كو الله والله أنسى من أبو على نلاتوني كان ينافع نل منو نانا على نكرا كما يا رب العالمين على كسامر بيجمعوا على كاجرنا يا رب العالمين على كانغال لمني أو على كوجا يا ربي على كانجيدي على كرا كانونا يبوني حمل منو بعا أنيا ني على في بندو مباني على كراشة على كابو بندو كما أكاجو محمد كما على كانغام مكو على كابدا يا رب العالمين أنغام مامبانتيريا إيجو أنغام بوين فينالتا إيجو أنغام تاجو دابينا مولودو يرسي كوي مين وهي على كرايا إيجو أنغام بو سينما بنجانا سونيكو misiri kona anga voyage kata ala karafe amina ta voyage la kata bonsoir de ala karama sallallahu alaihi wasallam oh nasr ya famu ni nana mauludula iki duskun siyama iki hakli siyama anga ta ala karafe oh nasr e prelete ibamba ko nana andi soriga barola o ma beti ma tofe oh minu nana ko ala ani ala kara ayi anga mauludu ni nan salla ala kara ka kene minga ka ala tan wallahu yan wasa ni wati danorema ngoya on gagni fen sorole ite jone ka voyage ni yawa boy do kono 700 marque américain te français te way marque Muhammad yaay o ala Muhammad jana qur'ana do kono nene e ambanga ko tanoy ka sali ala karaka no salatul fatih ka geshi kelere ko ala nyaaki hadiye anyaadi ala karama sallallahu alaihi wasallam sogoni ngo musobbaw ni nyogon soro ton ni numbe hajjat kubra fatima zahra misri era kono musobbaw ni numbe quartier muso farla nyonga ka ala karaka mawlulu anniversaire koko nyana maya on ba ke ni salatu ala karaka nene e jonga sali ala karaka suratul ahzab ayami on be voyage nay ala di angala subhanahu wa ta'ala kanga fo inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أنكرم غالنشي مولود سكيكو كما جانتا بولوكوي ني ما نيغا كو مولود دلو بالاوا اي او دلو تانتي تكوني كوفو دلو كرا كا قرآن سونسو ما كان كي نسوجاني على كراي سورة يونس كونو آية وديريما سورة آل عمران ابن كثير لو محمد عبد الوهاب كرامو وكسب هو ابن كثير كرامو ابن تيمية ابن كثير كم مولود ببن ويه كتابه يردلا كآية دوغا تتري كو على كو لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا كو على كو والله علينا مؤمنوما أهينانونا أما كرولا واتي ما سونaka kirachi kira min to ko Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o ko kirai ka tira kana ludima isbasa fihim rasula min anfusihim Allah gambe haketo ina balaka ofe awde ka wele serama kasuran yere lafiya le te koyi wallahi har kun on le na mawludu la koyi suro fana ko beke kumana o me laidu kande do koyi min bora anga musobo fe ani misri ma bo fe ka wele serama kanga na do fu ala kra ko sallallahu alaihi wasallam o awde ka kene siglendo abenyi na awde fe ala kra bonya kene ko sallallahu alaihi wasallam o ni darobe min hebse ki ka cinya nabo kasura make mangamba kene numbe korota soro ni anyere kala bu ala ko fomye nyuma ya rabbi ala ka dama kuma ta on bolo tabar sanfia on karamo de gunembana karamo marisan nu sigilen fe ko ne kata se an karamo ma pharmacie ani sharti jani modon biya shirifu biya arifu ni arifu dew don baw ani don baw dew minu baw ko fe minu gelembe ga ankoni an ga sigiya ka kuma o te doni o be min jira we kanuli karamo be minu misaka fo ga duguje ka teme anga no ulu ka sigi ga awlame ay o te yere boye we majigine o be min jira we ala kala de sallallahu alaihi wasallam kanna na mauludula nebe kuma kelen de fiye mauludu sigi kuye miye o de ka ala kala so ka ala kala kanu sallallahu alaihi wasallam dondo Safwan bin Qudama anana ay hijra ke kabo Makka anana Madina ko ala kala sallallahu alaihi wasallam akiti ga salman ya gabba yake Safwan ya tige di ala kala sallallahu alaihi wasallam o ko fa ko inni uhibbuka ya rasulullah ako ala kala ko ne bi fede ni kera fen fe gaba bana ñiningali jaabi ñininga ha na soro ala kara ko ta kursi de tige we ala kara bon shi ko faye we ala kara ko arakan ke mesali we sugolo be sambe kana mi ala kara jaabi ni mokele ni ma ko ka be ala kara fa be mawlulu ke yere ba jaabi o mokele ne be lafiya ala kara Safwan jaabi cogodi ako anta ma aman ahbabta ake ye ma minun ka ni nu be ñon fe ci lahara lahara ko asigira mawlula ko ala kira kanu sallallahu alaihi wasallam ala ka kira kanu dama ala kira bina bonjiena e fendo tambolo abe haketo kene sigi kunye lajini mi besora kono jangwa hadisa kelenfo wati korona ko sebe ambe bokumana ngo ala kira Muhammad abina bonjiena e fen flato ambolo ako inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihi lam tadillu kitab Allah wa itrati ahla baiti ala kira bina bonjiena ako fen flabe ne o tawbolo la yo fen flabe na tetunu angara ma furo jume alquran alkarim nin qur'ana bay galondina min yefatina ako sambugani saba kira minya nindi sambugani saba qur'ana abe jigi ala kira ka wati be aya jigito ala kira be sayane yaro kirisi be ma sori tiere kalama ala kira sigire atumbe ba kala halala ana muso be nyon gerefa ta ere kalama ani dew be nyon gerefe abe bu ka rezo kono jibril be ka qur'ana mi fo ala ko inna sanulqi alayka hawlan sakhina ala ko bena kuma girima
kuranna ye fɛnba de ye anw ye kuranna baara ka kuranna kalan siɲɛ caman kuranna filanan min bɛ tugu o la o ye alakira somɔgɔw ye ahlu bayti rasulillah sallallahu alaihi wasallam alakira mɔden b'a ni ɲɔgɔn cɛ an ɲɛ bɛ maa la masjidi kɔnɔ misiri kɔnɔ yan ni maa min tɛ mawuludu fɛ o tɛ na yan ni maa min tɛ alakira ko fɛ o tɛ na yan an ɲɛ bɛ cɛbaw ni musobaw de la daruraw kosɔn jama mana caya nin ye jama ta cogo ye an b'a fɔ ko ala k'an bɛn sababa ma n ko mawuludu ko ye sirifi kanu ye n'i y'o bɔ mawuludu la mawuludu tɛ anw ye sansi sɔrɔ k'an ni sirifu ye mawuludu kɛ alakira mɔden dɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ a ko a seyidi abdurauf an karamɔgɔ k'an bɛ ala fɛ anw bɛ alakira fɛ su ni tile an bɛ kɛlɛ la alakira joliw b'an ni ɲɔgɔn cɛ anw yɛrɛ tɛ ka bɔ a kalama k'u bɛ anw bɛ ka min fɔ ko ni tiɲɛ don ka bɔ quartier ni quartier dugu ni dugu k'an bɛ mawuludu fɛ tɛ mawuludu yɛrɛ bɛ kɛ minnu kanu kama olu b'an ni ɲɔgɔn cɛ anw t'a dɔn k'olu bɛ an bɛ pan ka yɛl'u kan ka tɛmɛ kɔrɛ nana mawuludu ko la kɔrɛ anw ka laɲini ye mawuludu ko ye est ce que ala ko don wa alakira ko de don wa sallallahu alaihi wasallam n'i k'i bɛ ala fɛ i bɛ alakira fɛ alakira joli yelen an karamɔgɔ e k'an ko bonya jira e k'i bɛ Cheikh Tidiane fɛ e bɛ maa ɲumanw fɛ ni maa ɲumanw tɔgɔ fɔra i bɛ girin maa ɲumanw ye bonya sɔrɔ ni alakira ye n'an ko Cheikh Ibrahim Niass sahibil faydati atijaniya mawludukɛla de don a ye bonya sɔrɔ ni alakira de a ko fa kulli masghulun bi kulli muhammadin a ko ne bɛɛ ne Cheikh Ibrahim a ko ne fan bɛɛ concentré ni alakira ye sallallahu alaihi wasallam ko walam attakhis khillan siwahu a ko ne teri ɲini ko n bɛ maa ma kɛ n teri ye a ko n ma se ka maa wɛrɛ sɔrɔ siwahu n'a ma kɛ alakira ye wa ma niltu a ko n ma teri wɛrɛ sɔrɔ ni alakira tɛ an karamɔgɔ ni danbe t'i la ni alakira sɔrɔ i wasara ni jigi sɛmɛrɛ tɛ maa min na ni ye muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam n'i y'o sɔrɔ o bɛ wasa mawuludukɛla ye jɔn ye Cheikh Ahmad Hamahullah an bɛ jamana min kɔnɔ Cheikh Ahmad Hamahullah nin fana ye mawuludukɛlaba dɔ ye n ko mawuludu filɛ a ka du kɔnɔ sisan jamana diinɛ halala ni Cheikh Ahmad Hamahullah ka bonya fɔra a karamɔgɔ ye jɔn ye Muhammad al-Akhdari en 1909 a dalen filɛ ɲɔgɔn o karamɔgɔ jɔn ye Cheikh Tahara Ibn Tayba a Talmasani ani Cheikh Tidiane jɛra san 50 o karamɔgɔ jɔn ye Cheikh Ahmad Tidiane a bɛ fɔ a ma ko Qutbil Maktumi a bɛ fɔ a ma ko Barzakh Maktumi a bɛ fɔ a ma ko Khatmil Muhammadi al-Ma'lumi a fɔra a ma ko Baharul Ulumi wal Fuyudati nafsul wilaya khatmuha wa maktumuha sirrul ilahi ajallahu an yusafa samsul haqiqa haqquhu lan yurafa karamɔgɔ la karamɔgɔ Cheikh Tidiane mɔden filɛ Seydi Abdurauf silamɛw an ye kunnawolo sɔrɔ an ye wasa sɔrɔ ala kɛra mɔdenw ma ni ɲɔgɔn cɛ an karamɔgɔ an b'a ɲini silamɛw fɛ minnu nana mawuludu la ayi an bɛna mawuludu kɛnɛ wuli yan'an k'a wuli an karamɔgɔ an b'a ɲini lahara min jigi b'a kan ko lahara ko ala kɛra bɛ suradɔni kɛ ne m'a fɔ i ka wari di ko Abdurauf bɛ yan koyi walahi ale m'a fɔ ne ale bɛ san bɛ k'o fɔ ne ayi anw yɛrɛ kan k'a dɔn maa ba t'a fɔ an ye bonya o n'i y'o mɛn maa ma la hakili tiɲɛna ne ye seku de a ye ne bonya ne ye karamɔgɔ a ye ne bonya i ni minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ olu de b'a dɔn ko nin ye maaba ye maaba ni bonya ka kan anw ka maabaw la maaba nin bɔra alakira la walahi anw tɛ siga la bi an tɛ ɲɛ araba de la wa n'i ye ne ɲininka k'an bɛ araba la ne bɛ siga o la ka tɛmɛ ka siga la ko nin ye alakira mɔden an b'a ɲini an balakaw fɛ an karamɔgɔ Jallo k'a ɲini alimamiw fɛ maa maa nana kɛnɛ kan karamɔgɔ yɛrɛ k'a damina minnu dalen bɛ alakira la sallallahu alaihi wasallam u ka alakira ka hadiya di an k'a di alakira mɔden ma. Kɛnɛ in kuncɛlen an ye kuma galamani tengu an ka wajurukɛla muso dɔ la n'o ye Haja Mariam Danbele mun de ye musow nɔrɔ mawuludu ko la mun de ye musow yɛrɛ nɔrɔ alakira ko la sallallahu alaihi wa sallam a ye min sɔrɔ k'a fɔ an ye an ka jɛ an ka o lamɛn. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibana wa zaimana bal qasim Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Iye ɲininka kuma la ka kuma min fɔli nɛgɛ to n na n bɛ barika da i ye ka barika da Serifula baarakɛla bɛɛ ye Serifula TV baarakɛla bɛɛ ye ka n ka dugawu fara Serifikɛ ka dugawu kan ala ka barika don Serifula TV la TV min n'a ye anw dɛmɛ ka kumada di anw ma ka laseli d'anw ma an ka diinɛ ko la bɛɛ lajɛlen foli kɔ ka lajɛbaga bɛɛ fo nin yɔrɔ in na n'o assalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh ye Ustaz Kan ni musow m'u cɛsiri Muhamadu ko la k'u cɛsiri mawuludu ko la fitiriwaleya da musow b'u yɛrɛ ye o dangan da la siran kama anw kana kɛ fitiriwale ka fitiriwale ye o y'a to anw y'an cɛsiri mawuludu ko la ka musoba dɔ ladege Kadijatul Kubura
ala ye muhamadu nɔrɔ jira kadijatul kubra de la k'a bonya n'a karama jira la don min ka sɔrɔ a ma fɔ a ma rasululayi k'a ka nabi ɲumanya jira la k'a ka bonya n'a ka karama jira la musoba in yɛrɛ wɔrɔ ka bɔ a ka nafolo de la k'a di mustafa ma k'a k'ale furu o la an b'a dɔn k'a fɔ fɛnba tun bɛ kadijatul kubra ni ala cɛ ɲɛkisɛ tɛ yeli kɛ usman dusukun de bɛ yeli kɛ o don na kadijatul kubra ale dusukun de ye mustafa ye ko nin de ye kandatigi ye ko nin de ye bonyatigi ye diɲɛ da barika ani lahara jɔnjɔntigi mustafa do salawatu rabbi wa salamu alayhi wa alihi abada an b'an cɛsiri ka aisha k'a ladege k'an cɛsiri ka jɔn ladege sumeya awalu shahida fil islam n ko ale de farala fila ye kafiru fɛ diinɛ nɔfɛ muhamadu nɔfɛ an bɛ ka ninnu ladege ustaz kani koko mun na anw b'an cɛsiri mustafa y'an bɔ kaso la ala ne filɛ ka kuma micro la ne ka kuma jabarani na bi mustafa sababu n'o tɛ a tant que muso mariam ne tun bɛ nɛ minɛ de a tant que muso mariam muso ɲɔgɔn minnu tulo bɛ na an tun bɛ cogo min yanni mustafa ka na an tun ye kasolafɛn ye denkɛrɛfɛfɛn tiɲɛ tun tɛ anw bolo anw yɛrɛ tun bɛ sarada de ka fara tiɲɛ kan ka anw tila furu nafolo tun tɛ anw bolo ustaz kan an tun bɛ minɛ ten dɔrɔn an b'aw naga kɔrɔ dɔrɔn ka taa an di cɛ ma i b'a fɛ i t'a fɛ t'a la furu nafolo ko kuma t'a la ustaz anw musow tun bɛ minɛ cogo cɛjuguba la dɛ dɔgɔyama minɛ jasileya minɛ an musow tun bilala o de kɔnɔ k'anw tɛ foyi ye i ma hali sini an balimakɛ dɔw bɛ yen nɔ an falaka dɔw bɛ yen faamuya dɔgɔya ani kira bonya dɔnbaliya ani kira ka taabolo dɔnbaliya olu caman bɛ ka muso maltraité duw kɔnɔ sigidaw la o cɛ bi cɛ la o tɛ pɛrɛn a muso kunna fana ye jama ye a bɛ muso la gosi muso bɛ furu la a kun nka muso bɛ maɲumako ni den kɛrɛfɛ la ale ma diinɛ dɔn mustafa de y'anw bɔ nin na ko anw tɛ tiɲɛ ye dɛ ko anw tɛ tiɲɛ ye dɛ ko tiɲɛ de bɛ di anw ma mustafa de y'o fɔ anw ye kuranɛ jiginna ka na o di anw ma kuranɛ min jiginna a kan ala de y'a fɔ ko ka dɔ di anw ma mustafa sababu la anw ye dɔ sɔrɔ tiɲɛ na ustaz mustafa sababu la yan'an bɛ se furufɛn ma ko k'anw kana karaba ka don furu la ko ka anw ɲininka ko ni musomanin don min ma don furu la bikuru ko iznuha sumatuha wala sumutuha n'a y'i da de ka yɛlɛ dɔrɔn wala a y'a da de k'o la jɛna ko an kana diyagoya k'an ta ten k'an don furu kɔnɔ ten k'an k'i ko baga k'an sen ni fereke juru la ka taa an di ko kana kɛ anw na k'anw ka ɲininka muso min delila ka don furu la ka tɛmɛ k'a ka ko b'a yɛrɛ bolo f'a k'a fɔ ɔhɔn n bɛ nin fɛ a ye n furu siri nin ma mustafa de na ka na nin di anw ma k'anw bɔ diyagoya ni jɔnmaya kɔnɔ tuma min na anw bɛ minɛ ka falen ɲɔgɔn na furu kɔnɔ a ma da anw ma dɛ ko ka furufɛn di anw ma nafolo dɔ bɛ yen ko cɛw k'o di anw musow ma k'o ye anw ka nisɔndiyalan ye ko k'o kɛ anw ni cɛw ni ɲɔgɔn cɛ garanti ye k'o kana damu ta ni anw ye fiyewu f'u ko o di de n'o ye damu ta ka sɔrɔ m'o di a k'a sɔrɔ u ye layidu gɛlɛn minɛ mustafa ko ka furufɛn di anw muso ma n'a fɔra ko maharo anw y'o sɔrɔ dɛ anw bɛ barika da ala ye o mustafa kelen in ale de seginna k'a fɔ k'anw ye fɛnba ye ko cɛw ka anw ɲininka an hakilina la ale yɛrɛ umu salama ɲininka a hakilina la don min na n'a bɛ fɛ ka don maka ni makankaw banna o kuma ka jan sanfɛ k'a fiɲɛna da kunna dama dɔn ni muso m'u cɛsiri mawuludu la anw b'an cɛsiri fu la anw y'o de dɔn an y'an cɛsiri mawuludu la k'an ka dɔrɔmɛ don a la k'an ka finiw don a la i m'anw boli cogo ye ya bani nɔfɛ yan gansa m'anw boli hayidara kɔ bani nana ka na anw ka bonya d'an ma k'an ka karama di an ma a ko an k'an cɛw bonya an k'an suri an cɛw ye nka bani ye kangari da cɛw ye ko fila ta tɛ baasi ye saba ni naani tɛ baasi ye ko mɛ ko ni m'i tile k'i bɛ kari jarimɛ na i m'anw boli bani nɔfɛ yan bani nana ka na sira yira anw muso la k'an ka hijabu kɛ k'an k'an yɛrɛ sutura k'anw ye matériel min ye ko anw ni poussière man kan k'anw ye matériel min ye k'an ka fisa ni sanubilen ni jama ye k'anw k'an yɛrɛ kun sutura ko gɔngɔnw kana da anw na silamɛya nana ka na hijabu di muso ma hijabu mar'a muso hijabulen hɛrɛ banna i bolo muso muso ma don hijabu kɔnɔ hɛrɛ t'i la ni muhamadu ni sallallahu alaihi wasallam a ye min kɛ anw ye wagati cogoya kama ani kuma kuntala surunya kama n bɛ dɔɔni dɔrɔn de fɔ ni lafiya nana inshallah an bɛna don a dogodogo kɔnɔ la fo kana se fatumatu zahara ma anw ye min sɔrɔ o la a fa sababu la kiyama jɔn dɔ ale bɛ jɔ anw ye salamulahi ale halibatu la an tɛ ɲinɛ a kɔ wa an b'a fɛ fo an ka sa muso min bala ka fatu n'a ma lala joli ye an y'a sɔrɔ jɔn fɛ a fa tɛ abuha ale de sababu ye bolon an muso b'an cɛsiri mawludu la bi an b'an cɛsiri la sini ka kira ka nali ka waleɲuman dɔn ko nɛɛma tɛ silamɛya nɛɛma bɔ wa kɛfa bi ni'matil islami ni'ma
wa kafa bi ni'ma o islamiya dina min nana noye o wasara nga nema tigi o la ambe dugaw ke ala ka islamiya sangorota ala ka islamiya korota kira nani miye kana di an muso ma o famiya ala ko di an ma ka rasulu kanu sabati an muso duskuna an nga demba ya ulado nganye kan che ulado nganye ka sabati ka qur'ane kala ka dina tanye ya rabbi ala ko famiya di neni balmam so be ma jiya yoro bela jelena o la ka bo kuma la ya ka senga sherif la befo Ousmane ki fo i ka bara dona ni ka chesri ni ka timnandi ala ka foli bla islamé bela jelema ya rabbi sallallahu muhammad allahumma la tada lana fi maqamina hadha zanban ila ghafartahu wala hamman ila farajtahu wala karban ila nafastahu ولا عيبا إلا سترته ولا جائلا إلا علمته ولا دولا إلا هديته ولا فاسدا إلا أسلاته ولا أقيما إلا رزقته ولا مولودا إلا باركته ولا جواجا إلا أسلاته وباركته ولا حاجة من أوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها الصلاة إلا أهنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Para nunu kunjara ni duwa doyi ka duwa ke jamana ye ka duwa ke jamana dewi ka duwa ke islame bela jili ambe Allah taala dili sanna tawfana ala ka ujira anna munu jira kan bara inke ambe Allah taala dili ala ka bla ka mizanna nafulu min borala ala ka chama bla anora ka barka do ula ka barka do ka demba yola wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ni sanu ni wariye donga